janvier kalo tile 10 ani kelen san 2022 foli ni walimadɔn an b'o kɛ k'o ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. Ni y'an ka dɔnkibaru waati selen bi dɔnkibaru kɔnɔna la jamana fintigilakaw olu ye wulikajɔ kɛ min ye banbacikɛla ye. An bɛna an da don an ka walawalali kɔnɔna la ka fara ka courant ale ni jiko kibaruya min bɛ tali kɛ énergie ɲɛmaw la olu kɔni taara bɔ jamana ɲɛma la min ye sankura yɛlɛmali foli o hukumu kɔnɔna na u ye laɲini kɛ jamana ɲɛma fana y'a jaabi n'u a ka hakilina ye ka fara ka minisiri min bɛ n'ale ka baara bɛnnen bɛ u ka jamana ni jamana cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma n'o ye Algérie minisiri ale nana tambala Mali kɔnɔ ani Mali ɲɛmaw ye ɲɔgɔn ye. An bɛna an da don an ka walawalali kɔnɔna la ka fara ka an bɛ taa jamana kɔ kan farafinna farajɛ la n'an ye kibaruya min sɔrɔ an bɛ don n'olu ye walawalali kɔnɔna la. Ina komi an y'a fɔ cogoya min na banbaci kɛlɛ hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Mali fintigilakaw ye wulikajɔ kɛ o wulikajɔ o de kɔni nana kɛ sababu ye min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sira min bɛ n'o ye Tɛnɛnku ale ni Masina sira yɛrɛ kan ka bɛn ni janvier kalo yɛrɛ kɔni tile 10 i b'a ye Mali fintigilakaw olu ye wulikajɔba kɛ u ni banbaciw kɔni karila ɲɔgɔn na. Karili min kɔni kɛra ɲɔgɔn na a kɛra sababu ye banbaci 7 dankari kɛra olu kɔni na nka i b'a ye k'a fɔ banbaciw ka wulikajɔ bɛnnen bɛ n'o ye ka se ka pɛrɛnbara walima mugujugu ka olu de bin an ka Mali fintigilakaw ɲɛ o baara kɔni kɛra sababu ye Mali fintigilaka 3 olu ni binna ayiwa maa 5 ayiwa olu yɛrɛ mobili 3 o kɔnɛ o tiɲɛna ayiwa nka n'i taara banbaciw kɔni ka fanfɛ i bɛna ye k'a fɔ min ye banbaci 5 o yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni nin tora la ayiwa nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɔ min ye Tɛnɛnku i b'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa Diya fo ka taa se Diya Farabe ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Tɛnɛnku mara de kɔni fɛ. Halisa an bɛ to an ka jamana kɔnɔna la jamana ɲɛma min bɛ tali kɛ kuranko ale ni jiko ta fanfɛla la ayiwa kuran baarakɛlaw olu ka ɲɛmaayaso kɔni kun taara sankura foli ka t'o kɛ jamana ɲɛma la ka bɛn ni janvier kalo tile 10 yɛrɛ kɔni ayiwa nka o foli kɔnɔna la u ye laɲini kɛ laɲini min n'a kun ye yaasa ka se ka dɔ fara kuran ale ni ji yɛrɛ kɔni sɔngɔ kan nka jamana ɲɛma kɔni ye jaabili kɛ a y'a jira k'a fɔ ale sagola ko tɛ ka se ka dɔ fara kuran ale ni ji sɔngɔ kan bari ka d'a kan bi an bɛ waati min na malidenw olu bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ n'a fɔra ko nin ye gɛlɛya wɛrɛ o fana faratura fara kan ale ka laɲini tɛ nka min ye ayiwa fanga minnu bɛ se ka don kuranko ni jiko la yaasa malidenw yɛrɛ kɔni nimisi bɛ se ka wasa o hukumu kɔnɔna la ale bɛ sɔn o ma ale b'o hakilina fɛ nka min ye ka se ka dɔ fara kuran ni ji sɔngɔ kan a ko ale t'o la. Halisa an bɛ to an ka jamana kɔnɔna la min ye Ramtan Lamara ni ale Algérie olu ka minisiri min ka baara bɛnnen b'u ka jamana ni jamana cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma a nana min ye taamala Mali kɔnɔna la o taama senfɛ a kɔni y'a jira k'a fɔ ale ka jamana u bɛ fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka to Mali kɛrɛfɛ k'an dɛmɛ banbaci kɛlɛ olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la taama in i b'a ye k'a fɔ a kɛra min ye baarakɛ ɲɔgɔnya ayiwa ale ni sigiɲɔgɔnya a kɛra ka bɛn n'o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye kuma in na ani jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka jamana ale ni jamana cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye kuma ɲɔgɔnya ninnu kɔni kɔnɔna la wa Algérie minisiri min kɔni nana a ka jamana tɔgɔ la a y'a jira k'a fɔ ale ka jamana bɛna fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ min ye ka se ka Mali dɛmɛ ka to Mali kɛrɛfɛ banbaci kɛlɛ fo ka taa se sira wɛrɛw kɔni ma ayiwa a kɔni y'a jira k'a fɔ olu ale ka nakun a fanba yɛrɛ kɔni kɛra o ye kuma ɲɔgɔnya min ni o kɛra ani jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a bɔlen o kuma ɲɔgɔnya la a ye nin laseli in kɛ ayiwa kunnafonidilaw ye. An bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Guinée ale ni Burkina Faso olu ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ Burkina jamana ɲɛma ale ye ciden dɔw bila ka taa Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔni kan i b'a ye k'a fɔ nin cidenw yɛrɛ kɔni na minisiri min ka baara bɛnnen b'u ka jamana ni jamana cɛ ko ɲɛw olu ɲɛnabɔli ma fo ka taa se min ye farafinna ka kelenya yɛrɛ kɔni ma ka fara o kan minisiri min ka baara bɛnnen bɛ sɔrɔ ni jɛko ayiwa ale yɛrɛ kɔni ni kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔli ma o ni jɛkulu belebele olu wulila ka se min ye Conakry jamana yɛrɛ kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u jiginna pankuru jigi kɛnɛ min ni a tɔgɔ dalen bɛ Ahmed Sékou Touré n'o o ye Guinée jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye kun bɛra min ye u ka Docteur Mori Samda Kuyate wa ale yɛrɛ kɔni jɛkulu kɔni kun minɛna o yɛrɛ kɔni fɛ o y'a jira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni nana balimaya taama ɲɔgɔnya don ale ni baarakɛ ɲɔgɔnya taama ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni don i b'a ye k'a fɔ nin ye layidu ye olu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u ka se ka u tɛgɛ n'u fangaw ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan yaasa min ye gɛlɛya ninnu olu dala bɛ se ka lakuru cogoya min na bɛɛ lajɛlen kɔni y'i ka nisɔndiya yɛrɛ kɔni yira a y'a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na u kɔni ye taa ni ka segin kɛ tɛgɛ di ɲɔgɔnma min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen lajɛ ka yira k'a fɔ
fɔ nin ye ko daminɛlen nin tɛ ko banni k'a yira k'a fɔ tuguni nin baara in kɔni ye wale min n'a bɛna fara dɔ de kan bari ka d'a kan Guinée ni Burkina Faso olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bila tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o kɔni o tɛ ka bɔ yen an bɛ taa min bɛ tali kɛ halisa ayiwa farafinna jamana tɔ wɛrɛ kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire an bɛ waati min na u ka fintigilaka 49 min tun bɛ anw fɛ yan nɔ Mali la ni Mali ɲɛmaa yɛrɛ kɔni sɔnna ka se ka u lajɛ n'a a ka ɲinɛ lajɛla ye ka olu bila o bilali min yɛrɛ kɔni kɛra n'a bɔra don min na ayiwa u kɔni ni u ka somɔgɔw ye ɲɔgɔn fo halisa bi u bɛ jamana ɲɛmaayaso kɔni yɛrɛ bolo bari ka d'a kan ko u bɛna min ye ka se ka hakilina ko o hakilina ko o jɔsi yaasa u ye gɛlɛya minnu ni fɛn minnu sɔrɔ k'u to Mali kɔnɔ bɛrɛ la ayiwa yaasa o miiri ninnu olu bɛ se ka bɔ u kunna nka jamanaden dɔw Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu ko k'olu ma sɔn nin hakilina ma bari ka d'a kan i n'a sɔrɔ fɛn fɔr'u ɲɛna u ye fɛn ye ayiwa o kɔni walasa ka se ka na o lakali o de b'a to jamana ɲɛmaayaso olu yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka n'u y'u ka fintigilaka 46 ye ka se ka olu yɛrɛ kɔni minɛ nka bi an bɛ waati min na kuma ɲɔgɔnya k'o ma tɛmɛ a si den kelen ani a somɔgɔw ni ɲɔgɔn ka bɔ yen an bɛ taa nazara jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irisi jamana kan olu kɔni y'a jira k'a fɔ OTAN ale ni Ameriki jamana bi an bɛ waati min na olu ye miliyari caman ka se ka o de don Irisi ni Ukraine yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ la o dɔ ye ka se ka kɛlɛkɛminɛ k'o di Ukraine jamana ma yaasa o ka se ka Irisi yɛrɛ kɔni kɛlɛ cogoya min na nka i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na ni minɛ minnu bɛ ka di Ukraine ma halisa o tɛ ka se ka dɔ bɔ u ka gɛlɛya la o de kɔni bɛ ka dɔ fara u ka gɛlɛya yɛrɛ kɔni kan nka min ye Faransi jamana yɛrɛ kɔni ye a yira k'a fɔ e ko o yɛrɛ ka dita o tɛ ɲini kana dɛsɛ a ka dita yɛrɛ kɔni na wa nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔra Irisi olu ka kuma lasela min o yɛrɛ fɛ n'o ye jamana ɲɛmaayaso ka kuma lase ne fɛnɛ bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni n'o y'an ka don kibaru la tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛla ni aw ye ka se ka olu caya ka diɲɛ ninnu cari yaasa diɲɛmaa bɛ kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ